Sirantolanta kunda Mali sirantolanta denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 23 kan olu bɛna u niyɔrɔ ta farafina ɲɔgɔndanba dɔ kɛnɛ kan min bɛ daminɛ sibiri nata juin kalo tile 24 san 2023 Marokokaw fɛ yen. A ɲɔgɔndan tɔgɔ CAN U23 kurumi karili ɲɔgɔndan bɛ tan sibiri don o y'a don fɔlɔ ye o kɛnɛ kan. Marok jatigi ni Guinée de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Farafina jamana 8 de bɛ Marok minnu bɛna u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na. Tile 2 ka kɔn ɲɔgɔndan yɛrɛ daminɛli ɲɛ labɛnw sabatilen don kafu farafinagun sirantolanta ɲɛmayaso ka fɔ la. Kulu 2 don n'an ko gurupu A ani B. Mali bɛ gurupu B la ka fara Mali kan Egypte jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo Gabon ani Niger. Mali sirantolanta denmisɛnninw ka boko fɔlɔ kɛnɛ in kan o bɛ tan Gabon ɲɛkɔrɔ kari nata juin kalo tile 25 san 2023. Mali ka boko filanan o bɛ tan juin kalo tile 28 nata Egypte ɲɛkɔrɔ. Mali ka poule ɲɔgɔndan sabanan o bɛ tan juin kalo nata tile fɔlɔ Niger ɲɛkɔrɔ. Min ye gurupu A ye ka fara Marok kan jatigi an bɛ Ghana sɔrɔ yen ka fara Congo ani Guinée kan. Marok sirantolanta yɔrɔba 2 ɲɔgɔndan bɛna taa 10 ye. Min ye gurupu A ye o ka kulu ɲɔgɔndan bɛ 10 yɔrɔ min na o tɔgɔ Stade Prince Moulay Abdellah Rabat dugu la. Min ye gurupu B ɲɔgɔndanw ye o bɛ 10 yɔrɔ la min tɔgɔ Stade Ibn Battuta a bɛ fɔ min ma ka caya Grand Stade de Tanger. CAN U23 nafan ka bon kosɛbɛ. Jamana minnu bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ 3 sɔrɔ ɲɔgɔndan mana kuncɛ olu de bɛna farafina jɔyɔrɔ fa san wɛrɛ 2024 Paris. Faransi jamana kan Jeux Olympiques kɛnɛ kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Traoré kala seli don.